Maliens foli ani tanu amba kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati na k'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye an ye ntɛnɛn na dɔgɔkun daminɛ don min bɛ tali kɛ marisikalo tile 30 san 2026 an b'o kɔnɔna na an ma ladɔnniya k'a fɔ bamanankan kunnafoni ni ye o waatiw kɛnɛ sigilen aw ye bamanankan kunnafoni minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafina ni farajɛ la k'olu ta k'u di aw ma ladira kɔnɔ an b'a fɔ k'aw ka bisimila ko nin ye kunnafoni dɛmɛ nin y'a fɛsɛlen kunnafoni a n'a dalilu tiɲɛ ale ni Ala ɲɛsiran o kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ armée ye baaraba dɔ sabati sen kan min kɛra wulikajɔ ye ka kɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ka na fɔ Segu mara kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ armée ye farapuba dɔ sigi sen kan farapu min kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ Bamati jɛkulu tigɛlamaw olu n'u bololaminɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni neutraliser kɛrɛnkɛrɛn ma Segu marabolo kɔnɔ ka na ɲɔnɔ kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw minnu ka wulikajɔ bɛlɛn don fɛn ma to ka se ka sanfɛla kɔlɔsi cogo min na pankurunko kɔɲa sira fɛ jatigɛwale tigilamaw bɛ don ka bɔ min na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka se ka o dansigi kɛ o la cogo min ko o baaraw kɔ olu bali o kɛra sababu ye sa lakana yɛrɛ bolo ban u nana ka na gosili kɛ ka ɲɛsin ni jatigɛwale tigilamaw ma min bɛ kɛ sababu ye sa baara cɛjugu minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin jamana in ma ale ni jamana in den bɛɛ lajɛlen ma ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ka o dasira ka cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko u nana artisage ba sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye sa ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u ka se k'a bɛɛ lajɛlen ka o lakana cogo min na min bɛ kɛ sababu ye sini ma sinikɛnɛ ma degun ni gɛlɛya min bɛ sigida denw kan ale ni jamanadenw kan o degun n'o gɛlɛya o bɛ se ka wuli ka b'u kan cogo min na nin baaraba in nana ka na sabati armée malien fɛ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Espagne olu ka fɛn min ye sanfɛ pankuru bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka se ka o kɔni u y'o datugu an bɛ waati min na fɔ bi ka ɲɛsin Amérique ma o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ Amérique bɛ tɛmɛ o sira de fɛ ka se ka taa Iran kɔni ka o gosi o kɛra sababu ye sa o bɛ kɛ sababu ye ka degun ta ka ɲɛsin olu ma o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Amérique ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ fɛn b'a to gosili kana se ka kɛ numanyan fan fɛ ka taa kɛnɛya fan fɛ u nana ka na u sen don nin ko in na ka se ka baara bɛɛ lajɛlen ka a dansira kan bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye kunnafoni duman ye an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka ɲɛsin Irisi ma o hukumu kelen kɔnɔ Mali finitigilakaw u ni Irisi u y'u bolodi ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛn ma ka baaraba dɔ sigi sen kan baara min bɛ tali kɛ an bɛ don min i n'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛn ma Mali finitigilakaw bɛ se ka minɛn kuraw sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛn ma Senu base la n'o ye base 100 ye o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u nana ka na minɛn caman u di Mali armée yɛrɛ ma Mali armée bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na terrain kan fɛn ma to ka se ka lakana sabati Mali marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ minɛn min dir'u ma kɛra sababu u bɛ se ka taginiki dɔw sigi sen kan ka se ka baarabaw sigi sen kan o taginiki kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye Bamaciw bɛ se ka don sira min fɛ n'u bɛ bɔ sira min fɛ ka se k'o bɛɛ lajɛlen bali cogo min na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ groupe électrogène u nana ka na o kumaba dɔ kɔni u nana ka na o di u ma waati cogo min na min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ u ka courant tension yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɛn ma to Bamaci wale tigilamaw bɛ se ka don sira o sira fɛ o sira bɛɛ lajɛlen ka se ka ye kɛrɛnkɛrɛnma marabolo kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u nana ni minɛn minnu ye i ka dɔn u y'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka sɛgɛn sen kan kɛrɛnkɛrɛnma Bamako kɔnɔna na ka taa se Kolokani ani ɲɔnɔ fo ka taa se Gawo olu marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw ka se k'u ka janjugu n'u ka fɛɛrɛ minnu b'u bolo n'u dɛmɛbaa jɛkulu ka se k'o baara bɛɛ lajɛlen ka o bali cogo min na ka se ka sonsoronin kɛ ka ɲɛsin o ko bɛɛ lajɛlen ma an ye kunnafoni min sɔrɔ an bɛ taa Burukinakaw fɛ yen nɔ nin waati in na n'an taara Burukina sa an b'a ladɔnniya k'a fɔ bɛnkanni taara ka ɲɛsin Burukina an bɛ waati min na fɔ bi min kɛra sababu ye sa lɛrɛ 48 bɔyanko kɔfɛ n'o bɛ t'i jɔ tile 2 jate la kɛrɛnkɛrɛn ma Nayimu Ture ale kɔni ale ye kunnafoni kɔni ta k'a di an bɛ waati min na fɔ bi a yɛrɛ k'a fɔ ni waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ Burukina ma o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ u ka jamanakuntigi min bɛ tali kɛ kapitɛni Ibrahim Tarawele la ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ni bɛnkanni wale min taara ka ɲɛsin olu kɔni ma i ka dɔn k'a fɔ u jatigɛwale tigilama minnu y'a baaraw kɔni kɛ u ye dansigi kɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya kɔnɔna baw ka da kan a ko ma kɛ ko ye ko i b'a kɛ ka tila ka taa lakalili k'a la baw ka da kan n'i y'a ta ka jateminɛ i bɛ taa fɛn de lakali fɛn min yɛrɛ n'a dajɛr'i la i ka dɔn k'a fɔ maa si yɛrɛ ma se ka bɔ ni bɛnkanni wale in kɔnɔ kuma tɛ k'a fɔ k'u ka taa lakali cogo sɔrɔ a la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛn ma Ezipitikaw fɛ yen nɔ n'an taara Ezipiti sa i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni kunun karidon ye marisikalo tile 29 san 2026 kɔnɔna na laseli dɔ kɔni kɛra u ka jamana gouvernement fɛ ka da kan maa dɔw bɛ yen nɔ min ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin u ma ka ɲini k'a fɔ k'a bɛ bɛnkanni wale dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma a bɛ jɛkulu min na o de bɛ k'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka se ka kɛlɛ kɔni kɛ cogo min na ka ɲɛsin Ezipiti jamana ma o hukumu kelen kɔnɔ Ezipiti gouvernement kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ maa min bɛ nin waleya cɛjugu la ka dɔn k'a fɔ waati min na fɔ bi tɛgɛ kɔni kɛra ale la ka se ka bila kiiritigilamaw ka bolo kan ale yɛrɛ ma kofɔlen ne tɔgɔ ye min bɛ tali kɛ
i k'a dɔn k'a fɔ Ali Mahamadou Ahmed Ali Dewanit i k'a dɔn k'a fɔ ale de yera nin ko in na. O hukumu kelen kɔnɔ a minɛna kɔni an bɛ waati min na fɔ bi ka se ka a ka kiiriw kɔni tigɛ k'a bila i k'a dɔn k'a fɔ kaso bolo ka nin waati in na bawo ka da ka condamné k'a yɛrɛ k'a fɔ a ye nin waleya cɛjugu min kɛ ka se ka Bonbonti jɛkulu tigilamɔgɔw ka olu dɛmɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ Egypte yɛrɛ jamana ma bawo ka da ka bɔlɔlɔsiraw de sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ ani ni maa kɔfɛlu u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kibaruyaw ka olu di ɲɔgɔn ma fɛn m'a to ka se ka bɛnkanni wale kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ Egypte n'a nɔkan dugu caman ma an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ. N'an tora o kunnafoni na an bɛna ndolantan ko kibaruya kɔnɔna sa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kani 2025 min tana i ka dɔn k'a fɔ Maroc faaba la n'o bɛ tali kɛ Araba la o hukumu kelen kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ Senegalikaw ka supporter maa tan ani segin bɔyanko olu kɔni minɛna i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni bin dana don kɔni laseliw kɛra ka se ka olu maa kofɔlenw kɔni ka olu bila olu yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ kiiri ka bolo kan an bɛ don min na fɔ bi ninnu maa kofɔlenw de minɛna i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 18 waatiw la o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ ko fɛɛrɛw tigɛra sen kan ka yɛrɛ k'a fɔ ninnu maa kofɔlen minnu u minɛna finali don yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ u ma minɛ sariya kɔnɔ bawo ka da kan arabakaw kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ Maroc la k'olu ka sebaaya k'u o de yɛrɛ nin maa kofɔlenw na Senegal supporteriw la o de hukumu kɔnɔ sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra ka se ka nin supporteriw k'u ka ko bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn maa minnu kɛra sababu ye ka se ka ninnu minɛ ka u bila bɛrɛ la o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ ni kunnafoni nana ka na lase i ka dɔn k'a fɔ Senegali jamanakuntigiw de fɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka nin sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigi sen kan wa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ye nin maa kofɔlenw traité degun ni gɛlɛya kɔnɔ bawo ka da kan a kɛra sababu yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ ni tora i ka dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Senegalisiɛriw ma i ka dɔn k'a fɔ ani supporteriw maa dɔw yɛrɛ kɔni ni nana ka na to a waleya cɛjuguw la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ. N'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ an ka marabolo kunnafoni na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ don min na fɔ bi DGCC olu kɔni ye wulikajɔ sabati ka taji kɔni k'a feere mɔgɔw ma waati min na fɔ bi u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko su t'a la tile t'a la taji ka se ka feere jamanadenw ma cogo min na o kɛra sababu ye u taara ka taa Kayi station kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ yen ko carburant b'a kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ maa si ka n'i ka baara jɔ k'a fɔ ko carburant tɛ yen ka se ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ kana sɔrɔ gɛlɛya ma don a la u nana ka na o baaraw de sigi sen kan fɛn min b'a to mɔgɔw bɛ se ka tajiw kɔni o sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na an bɛ waati min na fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnma Kayi marabolo a n'a tɛnkundugu bɛɛ lajɛlen na an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ. N'an tora o kunnafoni kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ Iran ale ye bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ kalanso dɔ ma kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ kalansoba la kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ Israël jamana kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ni kalanso in kɔni a falen don kalandenw de la o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ bi sɔgɔmada joona na sa kunnafoniw kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma bɛnkanni taara ka ɲɛsin o kalanso in ma ni a kalanso yɛrɛ fɛn min tɔgɔ ye Irina i ka dɔn k'a fɔ o ye kalansoba ye kalanso min yɛrɛ n'a ɲɛsinnen don i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛta ko ma cogo min na min bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ ko bɛ se ka sabati cogo min na o kalan de bɛ kɛ ni kalanso in kɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na fɔ bi bɛnkanni talen ka ɲɛsin kalanso in ma sa o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu bununa o ni na ka se ka minɛn caman fana wɛrɛ ka se ka olu kɔni tiɲɛ an bɛ waati min na fɔ bi nka a yirana k'a fɔ ni bɛnkanni min taara ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ninnu ma a kɛra sababu ye ka se ka dankari kɔni kɛ maa caman yɛrɛ ni na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ. O hukumu kelen kɔni ka dɔn k'a fɔ n'an taara Afrique du Sud jamana kɔnɔ tagamaba nana ka na bolo da Afrique du Sud jamana kɔnɔ bi tagama min nana kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu nana ka na don bɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ Nizeriya jamanaden dɔ kɔni na kɛrɛnkɛrɛn ma n'ale tɔgɔ ye Salomon Obona Aziko ka dɔn k'a fɔ ale nana ka i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na bawo ka da kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔ maa si kɔni tɛ yen nɔ k'a fɔ ko i bɛna ka na i ka laada sigi olu kan ka taama k'i ka nisɔngoya kɔni yira an bɛ don min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ nin kɛra u ka jamana marabolo de kɔnɔ ninnu de wulila k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka hakɛw ye min ye k'u bɛ o ɲini o hakɛ ɲini de senfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛ minnu denw b'a la tɛgɛ kɛra olu kɔnɔna ka se ka olu kɔni bila kiiri tigɛlamɔgɔw ka bolo kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ. Iran ale nana ka na i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni bi sɔgɔmada in na tuguni o nana ka na min bɛ tali kɛ Amérique ka base min bɛ Israël jamana kɔnɔna na o nana ka na wuli k'u jɔ ka se ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin u ma k'o yɔrɔ kɔni bombarder kosɛbɛ an bɛ waati min na fɔ bi civil dɔw kɔni tora a la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ sisan o hukumu kelen na sa i ka dɔn k'a fɔ Iraniyɛnw olu kɔni y'a yira an bɛ waati min na fɔ bi nimisa foyi tɛ olu la ka ɲɛsin u ye nin bɛnkanni wale min kɔni ta ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ni jamana ninnu kɔfɛlenw kɔni ma bombardement minnu nana ka n'o kɛ nimisa foyi t'u la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'Ala sɔnna nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoniw na nka an b'a ladɔnniya k'a fɔ bamanankan kunnafoniw a kɔkɔrɔma donnen don maa min bɛ tali kɛ Mumuni Kulibali
Mumuni Kulibali ale yɛrɛ bolola baarakɛla min ka baara bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ani dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin maanifinw yɛrɛ n'u ka hakɛw ma cogo min na. O de hukumu kɔnɔ Mumuni Kulibali a ka wulikajɔ bɛnnen don maa minnu bɛ yen nɔ moriya baara kɔnɔ k'a fɔ ko aw hamina ko ye i ka dɔn k'a fɔ nafolo ko ye ka taa se sabu sɔrɔli ma. Baara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko garisɛgɛ siri de bɛ aw kan aw maa minnu mago bɛ furuko la a bɛ Mumuni Kulibali a b'a wele a ka nɛgɛjuru sira n'o bɛ tali kɛ 73 10 05 06 73 10 05 06 na Mumuni Kulibali wele o la ni Ala sɔnna ma an bɛ ni jɔrɔ ni degun min b'a kan ani kɔnɔnagaw a b'o olu ta ka bɔ aw ka ladira kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka bɛɛ lajɛlen mago dilan an ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn bamanankan kunnafoni kɛnɛ ta ko wɛrɛ la.